An balimaw kunnafoni labɛnnen ani kunnafoni fasili lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko l'indépendant ale y'a jira k'a fɔ a bɛ ɲini ka sefa wari miliyari 670 olu de n'o bɔra Dakar n'o ye Sénégalikaw ka faaba ye. Kunnafoni fasili lase sɛbɛn dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Libération du Sénégal. Nin ye sɛbɛn ye ale ye fasiri kɛ nin wari in kunkanko kan ni a jogo juguyara ko nafolo jogo juguyalen dɔ ko o nana ye wari marabu dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko Diamond Bank k'o ye maliden dɔ ta ye. Sɛbɛn in y'a jira k'a fɔ Sénégalikaw olu ka jamana yɛrɛ o fanga bundaso minnu sigilen don jamana tanganin na k'olu dɔ ye sɛgɛsɛgɛli kɛ u nana ye k'a fɔ ni nafolo in de folofolola ni siga ye ka taa farafinna yɛrɛ tilebiyanfan cakɛ bundaso dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko société sud-africaine ninnu de baara caman kɛ Mali kɔnɔ yan ko o nafolo k'u nana ye dɔ ka wari mara yɔrɔ la maliden dɔ don hali n'u m'o tɔgɔ fɔ pereperelatigɛ la kɛrɛnkɛrɛnniyana min ye an ka jamana den dɔ ka wari mara bon dɔ wari mara yɔrɔ la olu ye a ko de sɛgɛsɛgɛ sa ja nin ye sɔrɔfɛn de ye furuba nafolo jogo juguyali sira dɔ a ko in bɔn bɛ fɛn min fɛ ni kunnafoni lasesɛbɛn in y'a jira k'a fɔ Mali kɔnɔ yan k'u ye kɛlɛminan don Mali ye kɛlɛminan minnu san farafinna yɛrɛ tilebiyanfan cakɛ bundaso dɔ n'o ye Afrique du Sud ye Mali ye min kɛlɛminan min san u bolo a bɛ taa fɔ sefo wari miliyari 2 hakɛ la o miliyari 2 in nafolo min ni u ye a nafolo in n'u y'a fɛlɛbɔ ka nafolo in ka ko sɛgɛsɛgɛ taara fɔ sefo wari miliyɔn 600 ani miliyɔn 70 nin nafolo ni a kɛra i n'a fɔ Mali tun taara kɛlɛminɛ dɔw san o kɛlɛminɛ ninnu sanni na surɔfɛn minnu dira o surɔfɛn ninnu anw ka jamana in kɔnɔ yan tuma dɔ la baara bɛ kɛ cogo min ani baara bɛ kɛ Sénégali cogo min olu tɛ kelen ye wari nɔgɔlen kɔni nin kunnafoni in dɔnna waati min Sénégalikaw olu ka jamana sariya ɲinibaw u ye nin nafolo in u ye a minɛ ka wari bila yɔrɔ in ka kurun ka bila fɔlɔ ka ko ɲɛɲini fo ka se nin yɔrɔ in ma Sénégali bɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ se ka Mali yɛrɛ nafolo minnu bɛ bɔ ka fɔ ka taa kɛlɛminɛnw san o kɛlɛminɛn san nafolo minnu bɛ don da fɛ o bɛ kunnacɛn cogo min Mali kolatigɛlaw fɛ sɛbɛn in kɛba n'o o ye Seydina Umaru Diko yala an ka jamana marabaa minnu bɛ yen n'o ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ye yala olu bɛna nin ko in u bɛna bila minɛn jumɛn kɔnɔ ale kɔni ye nin fɔcogo la tan jamana yɛrɛ furuba nafolo jogo juguyali o sariyatigi ninnu furuba nafolo kɔlɔsili o sariyatigi ninnu minnu bɛ furuba nafolo jogo juguya yala o kɛlɛbaw o sariyatigi ninnu bɛna ni bila minɛn jumɛn kɔnɔ a bɛ tile damadama bɔ bi Mali sugandilen dɔ bi bolokɔni sinen don Mali ma k'a fɔ n'i ye jogojugu jamanaw ta u ka koloko juguya nafolo sira fɛ ko Mali y'o dangelen dɔ ye ka sabu kɛ ŋanamu minnu bɛ kɛ Mali fɛ sabu ni nafolo ŋanamu ninnu marisi kalo ka se avril kalo san 2000 ni san 21 ɲɔgɔn na a yera k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ ye fɛn min ye ni nafolo ŋanamu ni ka jamana nafolo tiɲɛ a bɛ kɛ cogo minnu na furuba nafolo jogo juguya kɛlɛba minnu bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Mamadu Kasogɛw ye tuma dɔ la olu ye wuli ka dɔ kɛ waati la o waati ninnu Mali den dɔw y'a jira k'a fɔ tuma dɔ la i b'a sɔrɔ furuba nafolo jogo juguyalen a kɛlɛ a bɛna ta ni sɛbɛ ye o y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta bɛ fanga na nka a nana ye u y'o kow datugu i n'a fɔ jakumabo yala o tuma minnu ye jamana sariyatigiw ye i n'a fɔ a bɛ fɔ cogo min olu bɛ kiiri tigɛ jamanadenw de tɔgɔ la wa yala jogo juguya wale minnu bɛ kɛ jamana kɔnɔ yan jamana kolatigɛlaw fɛ yala mun kelen pe de la minnu ye sariyatigiw ye u tɛ wuli k'o kɛlɛw ta nin jogojugutigilama minnu bɛ nin baara cɛjugu minnu kɛ b'a kɛ fɛn tɛ bɔ a la wala k'a lagosi jamana kɔnɔ an bɛ don min i n'a fɔ ko bi n'i y'o kɛ tuma dɔ la e mana i da don kuma na ka ɲɛfɔli kɛ e n'a minɛ i n'a fɔ mankutu tiɲɛbaga e n'a minɛ i n'a fɔ lagosilikɛla ka ɲɛsin kiiritigɛbaw ma nin kuma in kɔni tuma dɔ la ni yɛrɛ ɲɛfɔra Imam Jara fɛ an bɛ don min i n'a fɔ ko bi yala Mali sariyatigiw ɲumanw b'a la dɛ munna Mali sariyatigiw hakilina minnu bɛ jamanadenw la ka ɲɛsin sariya ma munna Mali sariyatigiw tɛ bolo sira fɛ dɛ an ka Imam Jara an k'ale ka kuma lamɛn
ala tɛ sunɔgɔ dɛ. Donc o kiiri ko kiiri ka kɛ a tigiw non seulement kiiri kɛli minnu sara min kan ka k'u ye ka k'u ye minnu kɛra handicapé à vie min kan ka k'u ye ka k'u ye mais mun bɛ jamana bali k'o kɛ. An bɛ don min na i ko bi an b'a ye k'a fɔ au niveau de la justice Mali kɔnɔ ni yɛrɛ kɔnɔ gan ma dabila a man ɲi. Ne kɔni kiiri ko ninnu ni fɛn ninnu ne tɛ n da don a la mais ni magistrat ni dɔ fɔra olu ma mɔgɔw bolo u bɛ wuli u bɛ réagir kaso b'u bolo u bɛ mɔgɔw minɛ u bɛ taa bila a kɔnɔ ko parce que u nenina ou bien u dɔgɔyara mais jamana kɔnɔ yan u yɛrɛ auto-saisir dossier jumɛn na jamana miliyari joli tunun na yan k'a tigiw minɛ ka t'u datugu jamana de b'u sara jamana de bɛ hɛrɛ bɛɛ k'u ye jamana de b'u bila condition na hali magistrat ye M5 ka kɛlɛ bénéficier parce que tuma min na kɛlɛ ganna i bɛ k'a ye u ka hakɛ dɔ ta k'a bɛɛ ɲɛnabɔ donc aujourd'hui yan'olu ka jɔrɔ ni yɛrɛ kɔnɔ gɛn ye u ka jɔrɔ ni jamana ye pour nous ni jamana yɛrɛ sɔrɔ sa bɛɛ b'i ka hakɛ sɔrɔ donc mɔgɔ minnu salen filɛ nin enquête ba ko tɛ o a ko responsabilité dɔnnen don marayɔrɔ zone tɛ fila binajan don i m'a faamu wa jɔn bɛ fanga la o don i bɛ ka de tɛ yan mɔgɔ bɛ mɔgɔw t'u balan bubuya kɛ tan an bɛ quartier kɛ tan ne t'olu logique kɔnɔ dɛ sa y'a kunkolo de n'i y'a ye premier ministre wɔɔrɔ gɛnna an taara an balanko fɔ IBK yɛrɛ ka taa parce que an y'a dɔn k'a fɔ sa ye kunkolo de le régime c'était IBK qui le répond devant l'histoire qui a donné l'ordre. Moussa Traoré m'a ɲininkali kɛ o ma k'an ɲɛna yan donc aujourd'hui o fɛn ninnu filɛ nin il faut que les gens sortent dans les histoires de personnes i b'a dɔn ko orgueil de ye IBK ka fanga bi yɛrɛ bonya o de ye fanga in bi yɛrɛ bonya niveau 3 la IBK yɛrɛ ka yɛrɛ bonya ani kɛrɛfɛ mɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ olu ka yɛrɛ bonya. An balima waye nin mɛn o de la sɛbɛn in ale y'a jira k'a fɔ an sigiɲɔgɔn jamana minnu i n'a fɔ Sénégal bɛ anw ni tilebi cɛ olu yɛrɛw kɔni olu n'olu y'a kiiritigɛ kow daminɛ u ka kiiritigɛlaw n'u ye min daminɛ u b'o san yen ka taa ye fo dan na nka anw ka jamana kɔnɔ yan ni kiiritigɛla min ko k'a bɛ kiiritigɛ ni tiɲɛ ye a bɛ kɛ i n'a fɔ wusun kalama wala ku kalama wala togoni fɛn fila don n'i ko k'i b'a kunu o togoni n'i y'a bila i kan na k'a fɔ i bɛ a kunu ka taa a bɛ ja i nagalo la a bɛ kɛ a b'i kan jeni ka taa fɛ wala n'a kɛlɛyara i bolo ma i b'a firifiri ka bɔ i bolo ka sɔrɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ président Bandaw ale nali min kɛra fanga na a ka kuma man ca nka furuba nafolo juguyalen o nafolo o sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnw taara d'a ma don min ale tun ye layidukanw ta jamanadenw ye o a ko ale tɛna fɔ k'a fɔ ŋanamu tɛna kɛ fiyewu nka kɛ fɛn ti bɔ a la k'o banna nin kuma in fɔra a fɛ ba kuma in fɔlen a ka d'anw ye o ka to ka segin kuma ninnu kan a ka d'anw ye a k'a mɛn k'a fɔ a ye layidu de ta jamanadenw ye o layidu ninnu a k'i jija donna don min n'a bɔra fanga na mɔgɔw k'a fɔ Bandaw i ye layidu min ta jamanadenw ye i ye layidu bɔ a sira fɛ dɛ kuma in fɔlen tɛ anw ma a fɔlen tɛ anw fɛ k'a fɔ juguman ko don dɛ a k'i jija jamana in bɛ dagun min kan n'a fɔra k'a fɔ mɔgɔw dɔw bɛ minɛ ka don kaso la kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ye kunnafonilaselaw ye ni da tunna kiiritigɛlaw ka ko la cogo dɔ la hali ni tuma dɔ la kɛ a ye se ka kɛ an bɛ baara kɛ ni fili ye a ye se ka kɛ an bɛ baara kɛ ka sɔrɔ an ka kan ka hakɛ minnu matarafa an ka kunnafoni laseli la an t'o matarafa tuma dɔ la o n'a ta bɛɛ bere minnu dalen don kunnafoni laselaw nɔfɛ k'a sɔrɔ minnu ye tiɲɛnikɛlaw ye maa joli bɛ yen n'o bɛ minɛ ka don kaso la k'a ye ŋanamu kɛ n'o bɛ tila k'u bi folofolo ka bɔ ten nka Bandaw ye kuma min fɔ Jose Traoré basila an tɛ an ka bɔrɔ yuguyugu tuguni jamanadenw ka bɔ Bandaw ka kuma kalama a yɛrɛ k'i hakili to a ka kuma in na dɛ don dɔ bɛ na dɛ bisimila ba. Je ne peux pas promettre. Ne bɛna layidu ta aw ye. Zéro corruption. K'a fɔ ko sɔrɔfɛn furuba nafolo juguyalen ko kelen tɛna kɛ wa m'o fɔ dɛ. Mais je ferai tout pour que l'impunité est zéro. Nka ni maa o maa bɛ yen k'e y'a kɛ ka furuba nafolo juguya n b'a kɛ fɛn ti bɔ a la o kɔni o kelen o tɛna kɛ tuguni. Salama. Ayi o kɔni o tɛna kɛ fiyewu. L'argent public est sacré. Furuba nafolo halala bolo haramu don a tɛ se ka don fiyewu. Et je ferai en sorte qu'il soit dépensé de manière traçable. N'i y'a dun fo k'i sa wa a nafolo furuba nafolo a kan ka don donda min fɛ hakikayara a bɛ don da de fɛ siga t'a la fiyewu. Et raisonnable. Wa a kan ka kɛ kɛcogo ɲuman ni tilennenya ni laadiriya min a bɛ tɛmɛ o sira de fɛ.
avec tous les sacrifices que cela comporte. Ni fengo fembe no oye hali nere ni sarakali o dafe. Fengo fen sarakaye no kanga ke o sarafe mimba to bi wale ya omna wale ya. En termes de mesures systémiques Dabali ni fere munu mbitike chenikila kama. Et de répression des crimes et délits économiques. Mauma be ki jugu ye ki chenikila ni ye jamana nafolo janfai kanga no mine ki sege ki nobo. Ka jagwe mine abeke chugumi ubike inshallah. Amalma ni tunye bandau kap malase sebe mimbe nabi fwama ko l'indépendant. Ale ajira kafo kiritike bau nabi folu mako sharia tigeu luka surna don to mimbe nuka mako sam ani silima sebe inkeba no Mohamed Haidrai ajira kafo kiritike bau ni sharia no bobau jalagi minum beta ku segere ni wati labanu na meye sharia no bobau ye ani kiritike law ye ukabarala uka surna don ton ku ye lajeke sibirite mane no bena mekalotle duruma uyera uka Kalambuna Zomimbe Nukama ko Institut National de la Formation Judiciaire usratega la kuye nyefolike kafo uyera ubina kunafon la sila ubina kunafon la sila wele Cour suprême na ka nyefolike no ye ka jamana de la donia ani jamana ko ka ma la donia la halaya minumbe kirangara ne nyana ulu yera ukabara la barake chogo ube barake dangare minumbe ka ukabara la wala mo be u banamini ni mununge ku degun ka bara stratégique la nabi foma ko infraction d'outrage à magistrat ani fana u dabina se fenchama mahali minumbe no ye barakela u ka barablaye seben jonjon kibaru ya jonjon do ya jira kafo ubina kuna fon la sila weleli minke amina mgochi kata komi ye sharia tigu ye ubina jira kafo ku lutinye damakashike kanyeshi sonlaldu mbagado ma inafo kasum tapo ani Mohamed Ali Bachili no ye maître Bachili oko ulu tunye damakashi ta ka ulu segere kubina damakashi nunu wili sabe ngone keba ya jira ni jira chokolata ko sabu mi surnadu mbagaw nabe fo mako avocat ulu ka biritigi nabe fo mako bâtonnier de l'ordre des avocats ko onana ya fadelike ulula koni ya jira ka foko mi razbat ka ko no ye Yusuf Ali Mohamed Ali Bachili nuka mako razbat kwale nato kasola fo akakiri ko kanga ke utokalotle nani natai komi jamana sharia tige baw ye kuna fon la sila wele anga chiti umbina ta kene kani jabi minu zorlala amena jabi nunu ndi insha Allah ambalmo kuna fon la se sebe mimbe nabi fama ko info matin aleko malika solasi dagami no be nyoron no ye Elhaj Martal tola solasi kamimbe nyoron ko juma shutamane do franje kelembina ke juma nataye bingane wale do kera mogo marfatigi do fe na malako don oku ni bingani janfa keletike wale ko kera surafana to dumwati ngenye muga kasi ngenye muganda gusilini pango bisawaye le marfatigi atumba fe kata jodala mimbe sordasi daga indala nabi foma ko sentinelle kanyeshi misriba fanfe Nimbingani wale kebai ku tara de kabita sentinelle tumadola atari firu kan yala bafeka marfade mineula wala bafeka munde ke akera shinta de uninyo nje oku anga solasi chain seraka chain ka firi duguma tumami kaka marfa minala kusabu ninche intumba feka jagu ya kasolasi ke ka marfa mine tumami na magwenke bawu bina wasoro chain ngoni anga solasi chain afiri duguma kabili ubara de kerami yanga jamana la kanaba munumbe nyoro uyeshu bela jelenke ubi yala la tumadola yala ani mawore utundo wa fasir keba ku sibri temane kwa kera inafo basigi nana nyoro ndugu kondana anga jamana finindigi ni jamana maraba munumbe usola ka hakilisigi kuma fo nyoron ka uye ku dabalini fere bela jelembe katike mimba tu nyoron bisika lakana chukomi kibaru yai haini sama kabo kuna foni fasir lasi sabe mimbe abifua mako info matin so mada kibaru amalmau mali solasiu uka daganyi moba no ye chef d'état-major général des armées ukube jamana diun la donia kafo anga jamana kelebolo kutunyi keledo wuli anga sraba mimbe nu ba fama ko route nationale 16 pupali kela munumbe nu kembe ka marfata ka pupali wale takanga jamana segere usigana ma flaku fagara uye
ninnu de taara kɛlɛ bin wala an ka jamana sɔrɔlasiw u ka kɛlɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ u ye puvalikɛla cɛ 2 faga ka 1 jogin ko olu dun bɛ yɔrɔ min hadamadenya yɛrɛ hakɛ bɛ matarafa ni waleya ye o y'olu ka hami de ye ko o siganama minnu ni o cɛ 2 fagara 1 joginna ko olu fɛ olu bɛ baara kɛ jamana kɔnɔ a bɛ kɛ ni sariya de kibaruya in kɛra sibiri tɛmɛnen n'o bɛna mɛn kalo tile 15 ma nin dantigɛli kɛra an ka Mali sɔrɔlasiw fɛ u ka daga ɲɛmɔgɔw k'u bɛ an ka sɔrɔlasi tɔw k'a f'u ye hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan baara min n'o y'an ka jamana kana ye k'u cɛsiri o baara fɛ n'o de fana ka jamanaden minnu sɛgɛnna kɛ u mana kɛ sigiyɔrɔ la Mali sɔrɔlasiw sigikun wɛrɛ tɛ wolo la o jamanaden ninnu u bɛ se ka lakana cogo min jan tɛmɛnen n'o bɛna mɛn kalo tile 9 ma farafinna tilebiyanfan jamana farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnbolo fara min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest olu ka cidenw bɔra anw fɛ yan o ɲɛmɔgɔ tun ye Goodluck Jonathan ye kabini kari tɛmɛnen a tun bɛ anw fɛ yan a ye tile 5 sigi de kɛ Mali kɔnɔ yan a nakun tun ye fɛn min ye o ye k'a fɔ furancɛ fanga min n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in paroni min kɛra n'o kɛra jamanaden dɔw ka wulikajɔ sabu ye ni sɔrɔlasiw ye fanga paro n'olu sigi farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔn in o de ye karabali kɛ k'a fɔ ko sariti kan dɔw ka kɛ fanga in furancɛ fanga in wala fangalatɛmɛ fanga in wala donnatɛmɛ fanga in u bɛ se ka saritiw ta cogo min k'a fɔ u bɛna fanga in bila waati kofɔlenw na n'o ye san 1 ni kalo 6 ye dɔw yɛrɛ u y'a jira k'a fɔ u ye min kɛ o la sisan u bɛ kalo 9 bɔ o yala kabile o fanga in sigira baara minnu kɛra u fɛ yala a kɛra kɛcogo jumɛn kalo 8 u sigilen kɔfɛ kabile ninnu nana n'o ye farafinna jamanaw ka fara ɲɔgɔn kan tɔnbolo fara ye u ye sigikafɔ ni kumaɲɔgɔnyaw daminɛ diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyani olu ka kɛlɛbolo min bɛ Mali kɔnɔ yan n'u k'a ma ko MINUSMA o de ye ko o kɛlɛcɛw nakun ye cɛfɔ ni kanbɛn sabatilen ani farafinna yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni kelenya tɔnba n'o ye Union Africaine ani u yɛrɛw ka maa minnu sigin bɛ Mali kɔnɔ yan o kunbɛn in senfɛ ko a kɛra lajɛ dɔ senfɛ sabu farafinna tilebiyanfan jamanaw u ye kulu dɔ sigi k'a fɔ ko kulu in bɛna kɛ kulu ye nin kɛra farafinna jamanaw ani jamana marabaw olu ka lajɛ min kan ka fanga in ka furancɛ fanga in sigi kan sariti kan u bɛ baara kɛ ni kuntilenna minnu ye ani baara bɛna kɛ furancɛ minnu kɔnɔ o kulu dɔ sigilen don k'u ka o baara ninnu nɔbɔ o lajɛ in o kɔfɛ ko CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ka lasigiden minnu bɛ yan o n'olu fana ye ɲɔgɔn ye min ye Laginɛ jamana kuntigi kɔrɔ ye ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye n'o ye Goodluck Jonathan ye a n'a ka maa minnu nana ntɛnɛn tɛmɛnen o tun ni an ka jamana marabaw u ye ɲɔgɔn ye o lajɛ in senfɛ hali min yɛrɛ ye an ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Asimu Goyita ye ka fara u ye maa minnu sugandi k'u tɔmɔ n'o mɔgɔ tɔmɔnen ninnu k'olu bɛɛ na dɔn députéya jɔyɔrɔ la n'o ye Conseil national transition ye n'o kuntigi fana ɲɔgɔn ye u ka sigili in na tarata tɛmɛnen u ni politiki tɔnw ye ɲɔgɔn ye u ni forobamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye hali minnu yɛrɛ bɛ n'olu ni Mali marabaw u y'u bolonɔbila kɛ cɛfɔ ni kanbɛn bɛnkawale sɛbɛn na o n'olu fana ye ɲɔgɔn ye CEDEAO ka ciden ninnu u y'a jira k'a fɔ u ni diinɛ ɲɛmɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn ye ani dugulenw ani laada ɲɛmɔgɔw nin tile 5 taama ninnu u ye jaabi di baara ninnu kɛr'u fɛ kɛcogo minnu na Mali yɛrɛ dugulenw ani Mali kow latigɛli ani jamana foroba kungo ɲɛnabɔbaw n'o ye société civile ye olu ɲininkali u ko tiɲɛna ninnu nakun k'a kɛra fɛn ɲumanba ye a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye ninnu ye layidu minnu ta k'a fɔ ko u bɛna furancɛ fanga ye a bɛna waleya furancɛ min kɔnɔ ani u ye saritikan minnu ta k'a fɔ ko furancɛ min kɔnɔ u bɛna fanga segin jamanadenw ma o layidu ninnu bɛ se ka timɛ cogo min da donna nin bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen lamɛnlen kɔfɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw u k'u b'a ɲini jamana marabaw fɛ teliyala
u ka hakili jagabɔ kɛ laɲini damadama minnu bɛ yen i n'a fɔ laɲini ninnu ɲɛfɔra Général Francis Beyanzin fɛ a ko cɛfɔ ani kana farafinna tilebiyanfan jamanaw a ko bɛ fɛn min ɲini o ye k'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u ka lajɛ teliya yɛrɛ la koyi ani cɛfɔ ani bɛn ni karama na u ka lajɛ ka bɛn kulu sigili sen kan kulu min ka baara ye wote olu labɛn ni cogo ɲuman ye sabu fɔɲɔgɔnkɔ dɔ bɛ fɛn min na anw fɛ Mali kɔnɔ yan o ye k'a fɔ ni sugandili bɛ kɛ n'o de ye jamanadenw ka wele u ka taa u dungɔmaw tɔmɔ k'olu sugandi o baara min bɛ kɛ minnu cakɛbondaso min y'o baaraw labɛnba ye fo bɛn ka kɛ o kan o kana kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ka ko karabalen ye u ka ma sugandili kɛrɛnkɛrɛnya na n'a ma ɲɛ k'a fɔ a bɛ kɛ ka kɛ ni bɛɛ lajɛlen ka diɲɛ ye ani yɛlɛma minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ yɛlɛma ninnu ka kan min b'a to kalo 18 ninnu kalo 18 in kɔni a furancɛ man jan ten kosɛbɛ fɛn o fɛn n'o bɛ se ka kɛ n'o ye kɛta ye o ka kɛ o kuma tɔ kɛra gundo la i n'a fɔ a fɔra fɔ cogo min nka min kɔni ye Bamakɔ yan politikima minnu bɛ yen ani jamana dugulen ni forobamɔgɔ minnu bɛ yen olu yɛrɛw miiri la k'a fɔ kalo 18 min ko fɔra n'o ye san 1 ni kalo 6 ye fɛn kana fara a kan olu yɛrɛ kɔni ye fɛn min kanu o de ye k'a fɔ jamana in a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min yanni sugandiliw bɛ kɛ an ye seereya minnu sɔrɔ Goodluck Jonathan nali min kɛra ani forobamaw ni diinɛɲɛmɔgɔw ani dugulenw ye ɲɔgɔn ye min kɛ seereya minnu sɔrɔla o kɛnɛ kan o seereya ninnu filɛ min ye Usaz Makiba ye o Usaz Makiba n'ale ye Mali alisilamɛ denmisɛnw olu ka ɲɛmɔgɔ ye o ni CEDEAO ɲɛmɔgɔw u ka cidenw ye ɲɔgɔn yeli min kɛ ale ye ɲɛfɔli kɛ bala jamana bɛ situation minnu kɔnɔ ani transition bɛ ka taa cogo minnu na ani élection nataw kan ka organiser cogo minnu na diinɛ mɔgɔw ni laadatigiw ko yete min y'a la an y'o de f'u ɲɛna donc conseil ka position ye anw y'a fɔ élection de an bila nin crise in kɔnɔ ni jamana bilala nin bolo in kan élection kɛcogo jugu o de wolola an filɛ cogo min na donc ni élection wɛrɛ bɛ na organiser k'u da t'u yɛrɛ la ka kɛ tiɲɛ kan ka jɛlenya kan bɛɛ ka k'i yɛrɛ y'a kan jamana marabaaw u ka jamanadenw fana lajɛ u k'a sɔrɔ jamanadenw ka taa jamana mɔgɔw ka nin tun ye Usaz Makiba ye min ye Cɛbilen Darame ye aw b'a dɔn k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keïta ka ministre kɔrɔ don politique tɔnɲɛmaa don a bɛ fɔ tɔn min ma ko parena ale fana ɲininkali min kɛra u ni farafinna tilebiyanfan jamana CEDEAO u ka ciden minnu tun bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan ale fana ye min fɔ kunbɛn in kɔfɛ o filɛ ale bɛ taa ka segin n'a ye kabini coup d'état ma fo kana an se bi ma donc kabini coup d'état kɛra a nana siɲɛ caman janvier kalo la a tun bɛ yan nɔ a kalo 4 de ye nin nali a nafa yɛrɛ ye min ye c'est que a bɛ komi transition daminɛ a n'a kuncɛli an b'a cɛmancɛ de la kalo 9 de kɛra ni transition banni o tuma mun kan ka kɛ an kan ka mun da don ɲɔgɔn fɛ an kan ka mun dilan ɲɔgɔn fɛ jamanaden bɛɛ y'a jira a kɛra dialogue national la a kɛra concertation nationale la ko an ka kuru kelen sigi min tɛ administration ye pour que ka élection labɛn jɛlenya la ladiriya la en même temps comme an ye temps perdu kosɛbɛ jamanadenw bɛɛ y'a jira fana ko an ka o tɛ se ka sigi ka bɛn transition banni ma o tuma an ko kɔrɔlen o man ɲi an k'o bɔn hakili la fo kana kɛ ka élection organiser ni administration ye ko ka bɔ a la bon ni an bɛ nin dengo ye min ye o tɛ se ka labɛn ka bɛn sarati min fɔ o tuma mun bɛ kɛ an ka ladi o fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka min labɛn n'o bɛ se ka kɛ don la tɛmɛ kulu ye pour que se ka élection kɛ jɛlenya kan ka latigɛ ka kɛ jɛlenya kan ka kɛ ladiriya kan nanbara tɛ ye min na o de ka ɲi jamana ka basigi b'o de bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ne an bɛ nin yɔrɔ in na bi bi la n'an ko ko transition n'an bɛ problème ko c'est que fanga binna de fanga traki de kɛra fanga traki bɔra mun na élection ko la aw bɛɛ hakili b'a la mars ni avril 2020 élection o tuma ala k'an kisi an ka segin o ɲɔgɔn ma pour que bɛɛ y'a jira k'a fɔ mun kɔni administration territoriale ye ko bɛ élection labɛn o kɔni o man ɲi kosɛbɛ a kɛ to b'a la salala mahamadu i bɛ ka miiri la den ye fɛn o fɛn fɔ a ka kan ka kɛ bɛɛ k'i jija o ka kɛ parce que maliden fanba caman tun bɛ denni la parce que bɛɛ tun bɛ denni la aw yɛrɛ hakili bɛ digi o ka kuma na waati la ko denni bɛɛ tun bɛ denni la donc an k'an jija denni ye nin tun ye Cɛbilen Darame ye
kulu min yɛrɛ be yen sa n'olu ka wulikajɔ sabu de y'a kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga in dafirila hali n'u ka wulikajɔ sabu kɛrɛnkɛrɛnnen kelen tɛ. Ibrahim Boubacar Keita ka kabili a bɛ fanga na minnu tun ye wuli ka dɔ ka kɛlɛ kɛ olu ka dabali n'u ka fɛɛrɛtigɛba o kulu ɲɛmɔgɔ bi wala ka dantigɛlikɛla n'o ye Cogɛlikokɛla Mayiga ye ale fana ye jaabi min sɔrɔ nin ko la ɲiningalikɛlaw ka ɲiningali kɔfɛ o filɛ. N bɛ kuma daminɛ ni foli de ka maliyɛnw bɛɛ fo M5 tɔgɔ la M5 comité stratégique tɔgɔ la ka aw sanbe ala ka san wɛrɛ yira na san wɛrɛ ala ka kɛ basigi seginna ka na Mali la hɛrɛ ni bɛn a seginna ka na Mali la ka kuma jaabi effectivement Goodluck Jonathan CEDEAO ka médiateur a nana Bamako k'a lajɛ transition bɛ cogo min na a ye classe politique rencontré bi M5 parti minnu b'a kɔnɔ u ko k'u bɛ kuma lasela kelen de ta n bɛ kuma u bɛɛ tɔgɔ la donc u y'u hakilina fɔ ne y'o de sɛbɛn k'a lase kuma min fɔra M5 tɔgɔ la o ye k'a fɔ ko kuma caman tɛ M5 fɛ M5 la hakilina ye mun ye transition ko la a y'a fɔ fo ka tɛmɛ a événement laban min na a y'a hakilina fɔ o ye rencontre min kɛra Kuluba mai kalo tile 6 2021 président de la transition son excellence Bandaw ale de ye M5 wele k'a b'a fɛ ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna la ne ye kuma ta M5 tɔgɔ la ye kuma baw minnu fɔ maliyɛn bɛ n tɛ segin u kan donc M5 ko CEDEAO ma ko mɔgɔ wɛrɛ t'a bolo ka tɛmɛ minnu fɔra président de la transition donc a ye gafe min di président de la transition ma a y'o gafe kelen tɛ k'a d'u ma an hakilina b'a la ni mɔgɔ min b'a fɛ transition ka ɲɛ a ka ɲɛ maliyɛnw bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la jamana ka se ka basigi jamana ka se ka lafiya a bɛ o gafe in kɔnɔ mais yanni ka gafe in d'a ma ye b'a fɔ tubabukan na ko discours introductif ye kuma damadamaw fɔ k'a fɔ n'i ye transition in lajɛ problème damadamaw bɛ se ka fɔ transition in ka problème fɔlɔfɔlɔ min ye min n'i y'a fɔ o ye un déficit chronique congénital de légitimité d'expertise et de cap de cohérence o kɔrɔ ye mun ye transition autorité u ka problème fɔlɔfɔlɔ n'i ye président de la transition bɔ a la parce que ale ka sigili ale ka présidenya sɔsɔli caman ma k'a la donc M5 ma sɔsɔ a sigila cogo min na o de kuma bɛn ma mais an tɛmɛn'o kuma ka joona o de la an y'a jaabi o an taara a ka wele la ale kɔfɛ institution to problème ba min b'u la o ye jamanadenw t'u yɛrɛ dɔn u ka baara la o de ye légitimité n'i b'a fɛ ka jamanadenw mara f'u k'i yɛrɛ de ye i ka baara la o dun o institution nin wolola cogo min na o de y'o kɛ o de ye n ko congénital i ye min ta i wolodon ani chronique c'est-à-dire o bana in bɛ don o don a bɛ juguya ka taa un déficit de cohérence c'est-à-dire u taabolo a tɛ sira kelen kan a bɛ taa ka segi la donc c'est comme minnu min t'a dɔn a bɛ taa yɔrɔ min na a fɔra dɔrɔn ko transition ye kalo 18 mais a kan ka kɛ cogo di mɔgɔw kan ka taama cogo di pour que o ka se u ma se k'o sira ta hali sisan o de la sisan bɛɛ b'a fɔ ko kalo 18 kɔnɔ kalo 9 de filɛ nin ye ka tɛmɛ baara foyi ma kɛ i tɛ se k'i bolo ɲɛsin baara kelen ma min kɛra jamanadenw wulila ka laɲini minnu kɛ du 5 juin au 18 août 2020 pour que ka fɔ an yɛlɛma kelen laɲini kelen tɛ yen min ɲɛnabɔra kalo 9 in kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ u y'a fɔ Goodluck ye ko u tɛ se u dɛsɛra ka tila k'a fɔ ko n'i ye question baw ta olu yɛrɛ bɛ min yira k'u ye baara kɛ u tɛ se ka baara si yira fɛn kelen u bɛ se ka min yira o ye comité d'orientation stratégique min sigira Kosa in na o comité d'orientation stratégique fana mɔgɔw nomɛra mais est-ce que u y'u nommé kun min ka est-ce que u bɛ se k'o baara kɛ an kɔni bɛ sika la parce que réforme baw minnu kan ka kɛ comité stratégique nin de comité d'orientation stratégique de kan k'o kɛ mais an ɲɛ bɛ mun na ministre de l'administration ministre de la refondation ministre de la réconciliation bɛɛ b'i kun fɛ donc i t'a dɔn cohérence bɛ yɔrɔ jumɛn n'i y'a lajɛ découpage administratif an bɛ segin a kan kɔfɛ a dossier in kan ka jateminɛ comité d'orientation stratégique la u ka réunion fɔlɔ ma se ministre de l'administration territoriale ni papier jansen ka taa région la u y'a fɔ comité d'orientation stratégique mɔgɔw ɲɛna ko débat kan ka kɛ à la base et base la gouverneur ye mɔgɔw wele mɔgɔw taara parti responsable taara gouverneur kuma non
ko débat to la ko min bora Bamako na nous informer ka valider ka la sigi Bamako donc on peut pas ira ko samali bala ils n'ont pas de cap nko fana au kelen de bese ka ira ani programme d'action gouvernementale oui min présenter premier ministre min présenter CNT na ou ya voter au fana nko oye un bon catalogue de bonnes intentions qui n'ont aucune prise avec la réalité c'est-à-dire comment de bala ngo télégraphe ya voter mais il y a à laje tigitigi mo mi miya do état be marche jogo iba don tigit ko fen ba ko no se ka waliyaw meta machine kelen dawma ka Mali ta kabini indépendance fobi avec me sambi woroka indépendance sur la katabi Mali soldat su minum be armée kono we bamuga premier tarafa ka gafe kono ka programme d'action gouvernementale kono ko transition kono ku bena soldat su bamuga ni duru de recruter o se ka ke chogodi amazaga minke sambi woro kono ka soro kele kunte jamana kono balawu kunte jamana kono farafari kunte jamana lakana balia kunte malla amazaga teme soldat su bamuga ka abena foko transition kono ko bamuga ni duru donc on wona chamambe papier na donc papier catalogue de do ngani anyuma de bala mo tegere fo mais atisega walia katla ka fo mpe min digra malion la ya do Mali et indépendance en 1960. En la constitution follow Mali cadre de ACV, la première république. La constitution de la deuxième république de 1974. Mali cadre de ACV. La constitution de 1992 de la troisième république. Mali cadre de ACV. Mais que ça il a agné bimina. Ko transition nyemoko ku bena djekulu dota à l'extérieur un cabinet étranger. Au devant la constitution de l'Académie malienne. Ayoye en 2017. Enfin encore c'est fait 2017 ayoye min bora la mer nko oyi ka malion c'est-à-dire ka malion dogoya ka Mali cadre dogoya am se ka fo chogo di ko bi Mali cadre mi ya ira à tous les niveaux qui sont compétents ils sont engagés mo se ka fo si ça ko cabinet étranger de la constitution de l'Académie malion ko goodluck ma o se ka ben malion parce que malion ka horeya mo kanga ala gusi ka se yoro do la quoi o de ba ira ko transition gouvernement ni institution nous ou te se bara inaw ou te sa koro ou ta nyendo ou te sa la fana si ça bébé kafo comme tambere tambolo transition e kalo tani sigi kalo konoto temana bara make oduma nga bara chamambla anga teli atela ka arranger dron ka dafa o kuma de be senabi nkuma na yu nu yoke ala kan kishi manga me se ka wuli ka soro election mokke manga me se ka wuli election watila manga me se ka wuli election kofi hali mini mena sigi fangala ni chogo ni chola neta do ni uka fanga mbese ka jamana mara uyo kuma dama fu goodluck ka fu ko vraiment M5 be minyi nufe uka laje tigitigi ka barake ni kiyaye ni mugo tora ka nyowo musala ka galon datu ka musala heke fe mi manyi mugo tafo nyowo continuera fa bi tiambolo avec kalo konontombo M5 ku yafo ku yake chugumi na manyi mo shima lame sisa minun ku yafo kulu sona transition ka barake ubebe ni sigi sisa boy comme ya don sisa ko baramake vraiment nga cham barakama blanga e mimbi se kake ango ke anga totoi mais nan to la bar se kake jamane se ka joni to walawo donc ay kuma barkama minun fo goodluck Jonathan Odini M5 togola katla ka gafe min dira président de la transition ma ka wuli ka dama M5 togola ka fu an hakina bola ni Mali mani sirata an ko ndalenta la ni rectification bi se kake ni transition bi se kake adana donc kuma min fora MTech M5 togola Odini hakto bala sallela amalmao anga jamana kuntigi bi no ye bandawiye ayre sona alamsa temene no bena mekalo tle woroma akera irega la yini na koyi akera ina fo abado bi jamana be la halamnuna jumatemene mekalo tle tanane ajenani moktarwan ka barablaliye gaw barabla be atlala ka foku ayaka danaya la kuraya kan tuguni aka segin o barakelena ga kala yini ye femi ye kan ni kura de do franje fangana ka jamana marakulu kuradla ne tuman dola yene kembe minu ko wala minu simborala nu jena ka fara jamana jobo kan ka sabuke kono gwangu minu no be jamana indala bi la yini kera Moktar Wan fe aka umma kura nunu ka do fara chesrika yelema minu no kan ga do jamana kono nana aw yere ye jogel ko kala maigala mesisa maliko to kera sugo ka fasa muru damandi ba yere mangene batigi mangene ukantigali yoro oye manyumanguye nga sebe minu mbe ni ngani atara jamana kuntigi fe no ye fangala teme
ani furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye jamana yɛrɛ ka forobalesili sɛbɛn na juma tɛmɛnen n'a kɛra tilegan fɛ kuma ye jamana labɔ kabili Muktar Wan ka baarabila in a kofɔra hali n'a y'a sɔrɔ furancɛ laban in na a bɛɛ y'a mɛn mun tun da cɛyalen don furancɛ fanga in a jamana marabaw olu caman nɔ kan dɔw yɛrɛ kɔni fɛ u sen ka suma dɔw ko ko bi taama i n'a fɔ nɔnsin dɔw yɛrɛ ko ayi sarani kɔgɔma taama bolo de b'u bolo min ye Muktar Wan ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ mɔgɔw sɔrɔla minnu y'a sɛbɛkɔrɔ jalaki waati tɛmɛnen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ye jamana marabolo min sigi n'o kɛra cifɛn ye ko sɔrɔlasiw ka jɔyɔrɔ tun ka bon a la kosɛbɛ nka Muktar Wan a tun ye dabali ni fɛɛrɛtigɛkulu dɔ sigi n'a bɛ fɔ a ma ko comité d'orientation stratégique nin ye kulu ye kulu minnu u bɛna jamana marabaw bilasira fɛn o fɛn bɛ dabali ni fɛɛrɛ ni kuntilenna minnu kan ka ta o hakilima ni kodɔnna ninnu minnu sugandira ale fɛ aw yɛrɛ u b'a dɔn k'a fɔ a y'u sigi don min a don kofɔlen a sigilen kɔfɛ Muktar Wan ye dantigɛli min kɛ hali n'a tun y'a sɔrɔ k'a fɔ o kulu in kɛ a sigili min kɛra n'a tun ni jamana marabolo ɲɛmɔgɔw a bɛ olu bilasira mɔgɔ dɔw tun bɛ yen a kɛra k'a fɔ i n'a fɔ o ye Haut Conseil islamique mɔgɔw ye ɲinan tun kɛra olu kɔ hali ni kɔfɛ wele bilal'u ma u k'u jeniyɔrɔ fin jamana yɛrɛ kan ka labara cogo kura minnu na wote minnu n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ sugandi minnu kan ka kɛ a bɛ se ka kɛ ni wasa ye wasa cogo min Muktar Wan a kan ka jamana marakulu kura min sigi n'a ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ ye u bɛ se k'u senna teliya cogo min ni hakili ni kodɔn ye sabu kalo 18 minnu dir'u ma kalo 9 tɛmɛna kaban seginnu tɛna se ka kɛ o kalo 9 ninnu kan waati koronnen waati ka surun kɔnɔgɔnw ka ca min ye Mali silamɛw ka jɛrɛtɔnba ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ sunkalo tile 27 su a ye min fɔ ale min ye Mali silamɛw ka jɛrɛtɔnba n'o ye Haut Conseil islamique ɲɛmɔgɔba ye n'o ye Usman Sherif Madani Haidara ye hakilina minnu b'a fɛ jamana in bɛ lahalaya min na an k'a yɛrɛ lamɛn. a yɛrɛ b'a dɔn an bɛ waati dɔ la sisan ko transition o transition tigiw ko olu de bɛna lajɛ ka votew labɛn an ka ɲɛmaa dɔ ta an ka jamana ye min bɛna se ka jamana in bila sira ɲuman kan ani lafiya sira o la an kan ka dugawu kɛ k'a ɲini ala fɛ o transition tigiw u bɛ se ka baara kɛ tiɲɛ ni faso lafiyali kan cogo min na ala k'o sira d'u ma an faso bɛ lafiya sira min kan o transition tigiw ala k'o bila o kɔfɛ dun président ta bɛna kɛ ne ka dugawu ye min ye n'a bɛɛ y'a kɛ ten a bɛ ɲɛ o walahi ala k'an bɛɛ ta bi fiyewu ala b'a dɔn parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ i bɛ voter maa o maa ye i bɛ t'i ka kanu yira min na k'o ka jamana mara an kelen o kelen anw minnu ko an ye silamɛ lahara an ti sira to tigɛ abada fo ala k'a ɲininka mun n'i y'a kɛ walahi cɛ ni muso bɛɛ maa kelen ti sira to tigɛ lahara i taara voter min ye f'i k'i voter kun fɔ ala ye ayi o la n'an ma ɲɛ voter kɔ an kana sɔn an ka san an kana an yɛrɛ feere an ka dignité in kɔlɔsi an k'an danbe ta la an ka mɔgɔ lajɛ hali min ma dɔrɔmɛ d'a ma n'i yɛrɛ ka kodɔn ye k'a fɔ karisa kɔni ne dan b'a la sabu a bɛɛ ta lahara ala b'i ɲininka nin de la i votera ye mun na i ye danaya min sɔrɔ ala b'a dɔn ni o ye danaya ye walima nafolo ko don ala b'a dɔn o tuma na an ka voter ni danaya ye an ka voter ni danaya ye an ka ɲini o ala fɛ ne min bɛ ka kuma ala tulo bɛ ne kumakan na ne votera n ka denbaya votera mais ne ka vote si la ne m'a bila minɛn kɔnɔ ni m'a fɔ ala ye ala ne kɔni bɛ karisa de fɛ ka tɛmɛ ne kan wa vote tɔ fila ye nka ala b'a ɲini fɛ jamana in ka hɛrɛ bɛ min bolo dɛ hali ni ne bɛ min fɛ n'o tɛ dɛ jamana in ka lafiya tigi a d'o ma lahara ala bɛ ne ɲininka aw bɛɛ ɲɛna ne ma deli ka vote ni nin tɛ ala ne bɛ karisa kɔni de fɛ wa n vote tɔ filɛ o de ye nka e min bɛ gundo dɔn jamana ka lafiya ni hɛrɛ bɛ min bolo n'o tɛ ne ta in ye a d'o ma lahara bɛ ɲininka koyi o la an k'an ka pilasi dɔ bila jaabi yɔrɔ n'an ɲininkara an ka se ka fɛn dɔn mais n bɛ gundo bɔ a la ni maa ti ɲɔgɔn ye so kɔnɔ politiki ko kuma tɛ ne ni maa cɛ gundo bɔra a la gundo ye mun ye
maa o maa bɛ Haidara fɛ ne kun ye liberté di bɛɛ ma i ni politique mɔgɔ dɔ ka baara kɛ nka bi maa o maa k'i bɛ Haidara fɛ n b'a ɲini a bɛɛ fɛ i ni min bɛ baara la politique ko sira kan a fɔ ko an karamɔgɔ ko an k'an jɔ ɲinɛ ne ni maa ti ɲɔgɔn ye politique ko kuma na dɛ Haidara ta filɛ nin maa o maa bɛ Haidara kɔni fɛ n'i y'a kanu Ala kama n b'a ɲini olu fɛ u k'a kɛ o Ala kama u k'u jɔ u k'a f'u ka baara kɛ ɲɔgɔn ye jaban tɛ dɛ nin sen in a ko an k'an jɔ fɔlɔ an sera o yɔrɔ ma ni ko in bɛ ka taa cogo min na Ala de b'a ɲɛdɔn kumana ni fa t'an n'an yɛrɛ hakili cɛnnen tɛ a y'a bolo bɔ mɔgɔw bolo fɔlɔ n'a karamɔgɔ hakilila kɛra min ye o tɛna dogo a la Haidara y'a fɔ a m'a fɔ n tɛ fɔ gundo la dɛ ka n'Ala k'an da ne man da don politique mais an ɲɛ bɛ taa cogo dɔ de la an faso fo an k'a jɔ de a wulibali don a sera a yɔrɔ ma a ti dogo ka fɔ dɛ a fɔlen filaw ye Lailatul Qadri kɛnɛ ni min bɔra an kɔfɛ Ala ɲɛ b'o la o y'an jafa dɛ an balimaw bɛɛ lajɛlen b'a kalama kabini juma tɛmɛnen n'o bɛnna mɛn kalo tile 14 ma jamana marabaaw u ye walan sɛmɛ wala jamana marakulu marabolo n'o ye gouvernement ye u ye baara bila ka daminɛ jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmɔgɔ b'a la n'o ye Moktar Wani ka se ministriw ma ninnu bɛɛ lajɛlen baarabila kɛ juma tɛmɛnen nka o Moktar Wani kelen bandaw n'o ye fangalatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye a ye a ka danaya lakuraya kan ko a ka jamana marakulu kura dilan o ɲɛnabɔlen wala o ko sigili sen kan o de bɛ sen na tuma min na Moktar Wani lakurayara ka danaya lakurara bandaw fɛ o bandaw min dɔw ka fɔcogo la ko a karabara de ka jagoya sigi hali n'a y'a sɔrɔ ko jagoya sigi kuma bɛ fɔ dɔw fɛ nka bandaw ka danaya lakurayali bɛ fɛn min jira o ko ale yɛrɛ kɔni ale ka danaya bɛ Moktar Wani kan wa Moktar Wani bɛ se ka ko ninnu ɲɛnabɔ RFI kunnafoni laselaw ko olu ye kibaruya minnu sɔrɔ ko a ɲinina fɛ ko a ka minisiri jɔyɔrɔw dayɛlɛ ka daminɛ mɔgɔ 25 fo ka se mɔgɔ 33 ma o ɲɔgɔnyew olu de bɛ sennaw ni politikitɔnw dɔw y'a jira k'a fɔ ko politikitɔn ɲɛmɔgɔ dɔw yɛrɛw ye ka duguta dabila ka sabu kɛ nin ko ye nka nin tɛ ko ɲɔgɔn ye sabu sɔrɔlasi minnu bɛ yen n'olu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga in tɔ paro olu t'a fɛ u da ka bɔ nin ko la jɔyɔrɔ minnu bɛ yen i n'a fɔ jamana tangani n'o ye ministère de la défense ye wala jamana kɔlɔsili jamana kana ani jamanadenw lakana n'o ye sécurité cɛfɔ ani kanbɛ n'o ye réconciliation nationale o n'a ɲɔgɔnnaw duguduguma kumaw kɔni bɛ sen na k'a fɔ ko sɔrɔlasi ninnu k'u nisɔngoyalen don k'u t'a fɛ u ni yɔrɔ ka minɛ o la fiyewu ko nin ye duguduguma kumaw ye dɔw y'a jira k'a fɔ kuma tɛ tiɲɛ ye fiyewu aw yɛrɛ ye Cogɛl Kokala Mayiga ka kuma mɛn ani a fɛmɔgɔw olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu sen tɛna don jamana furancɛ fanga in wala fangalatɛmɛ fanga in na wa laɲini kɔni ye fɛn min ye o ye k'a fɔ mɔgɔ si kana kɛ banamini ye min b'a to baara ninnu u tɛna se ka sabati kunnafoni jɔnjɔn dɔw sɔrɔla Mali yɛrɛ bɛ magɔn kulu minnu fɛ hali n'a kɛra an yɛrɛ kɛrɛfɛ jamanaw ye olu jamanakuntigi dɔw y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la furancɛ fanga in ni dɛmɛli ka kan diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen olu ka jɛrɛ tɔnba olu y'a jira k'a fɔ furancɛ fanga in bɛ se ka sɛnsɛn cogo min olu kɔni seko n'u damajira mana kɛ min ye ko n'a kɛ olu fɛ nka u y'a mɛn ka jira k'a fɔ min ye M5 ye olu y'a jira k'a fɔ olu tɛna ye nin ko la aw yɛrɛ ye Cogɛl Kokala Mayiga ka kuma mɛn olu yɛrɛ kɔni fɛ ko a ko bɛ kɛ kɛcogo min o tɛ olu ka hakilina ye bɛɛ lajɛlen dun bɔra kalama k'a fɔ bandaw ale ni M5 RFI mɔgɔw tun ye ɲɔgɔn ye M5 RFI mɔgɔw n'o ye Cogɛl Kokala Mayiga n'a ka mɔgɔw ye olu y'a jira k'a fɔ jamana in bɛ dako min kan olu ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye aw yɛrɛ ye bandaw ka kuma mɛn min ye furuba nafolo juguyalen ŋanamu o bɛ se ka kɛlɛ ka hinɛ bɔ a la ka musalaka bɔ a la pewu jamana yɛrɛ marabaaw u bɛ nafolo burujali min kɛ u bɛ furuba nafolo fusuguli min kɛ dɔ ka bɔ jamana nafolo fusuguli la baara ka kɛ ni jɛlenya ye maa o maa ni i jɔra jɔda min na i k'a dɔn k'a fɔ kɛkun ni sigikun wɛrɛ foyi t'i la fo n'a kɛra jamanadenw ka hɛrɛ ye o ye i sigikun de ye bandaw yɛrɛ kɔni a tun ye dantigɛli min kɛ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale nisɔndiyalen don wa ni ninnu ka ɲɔgɔn ye a b'ale bolo sɛbɛla ko ye fɛn o fɛn n'o kɛra
fo fenye ale ye nin bɛɛ lajɛlen minɛ wa a bɛ i hakili to a la a b'a fɛ ka fɛn min kɔni f'u ye dɔrɔn o ye bɛɛ ka fara jamana kan jamana in bɛ se ka dɛmɛ cogo min k'a yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya in na sabu an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Mali mago bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen na an balimaw an ka don kibaru tɛmɛnen ninnu na an tun ye ɲɛfɔlikaw ye ni waati tɛmɛna jamana tun ye cakɛbondaso dɔ dayɛlɛ ko ka Mali dugukolo Mali sibonko Mali siyɔrɔko k'a ɲɛnabɔ jamana yɛrɛ ka foroba dugukolow bɛ se ka bila jamanadenw ka bolo kan cogo min n'a bɛ kɛ ni jɛlenya ye namara bɛ bɔ a la ni kɔni y'i ka wari sara k'i ka nafolo di ka dugukolo sɛbɛn bɛ bɔ ka d'i ma bada kudayi o ye ka halalafɛn ye namara tɛ se ka don a la ntaraki tɛ don a la nka n'a fɔra k'a fɔ cakɛbondaso in o laban nana kɛ ni tun y'a dɔn tɛna an ka nafolo bɔ ka don a la o jigilatigɛ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi Maliko tɔ yɛrɛ kɛra yala malidenw b'u ko min u t'u jaabi n'o tɛ a bɛ faamu cogo di ka fɔ mɔgɔ k'i ka nafolo bɔ ka taa ACI la ACI ɲɛmɔgɔ kɔrɔ tun bɛ waati min nin ko in nana waati min anw y'a fɔ an balimamusow ye k'u sɛnsɛn ka taa ACI la u ni ACI ɲɛmɔgɔw ka kuma sɛbɛn minnu b'u bolo dalilu minnu b'u bolo u ka dugukolo ko feerekelen don cogo min a ka se ka ɲɛnabɔ nka fo ka se bi la an b'a ninnu y'a da tulu la k'a da jaba la fo ka se nin yɔrɔ ma ɲɛma sɔrɔ a la u yɛrɛ b'an bolo bi an bɛna barosigi de kɛ yala olu ni ACI cɛ kɛra cogo di u ka dugukolo ko feerekɛra cogo di u ye wuli ka dɔ jumɛn kɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma u ye mun de kɛ k'u dɛsɛra a ko bɛ daku min kan baro in bɛna sigi an n'an balimamuso fila de cɛ u bɛna ɲɛfɔli kɛ nin ko in y'u sɔrɔ cogo min ne ba bisimila. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ne tɔgɔ ye Fatumata Balayira ne tun bɛ Indonésie n ye san 24 kɛ yen nɔ k'an sigilen to yen ATT mɔgɔw bila ka taga yen nɔ ka taga ACI sudiba feere an ma ATT ka fanga la ala ka hinɛ ni silamɛsu bɛɛ lajɛlen na a ye mɔgɔ bila ka taa yen nɔ ka taa sudiba feere an ma k'a b'a fɔ ko Maliɲɛnw bɛ ka dugukolo sɔrɔ i yɛrɛ ye a ye ACI mɔgɔw bila ka taa an fɛ Jakarta yen nɔ ka taga yɔrɔ feere an ma ko Maliɲɛnw bɛ ka yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ pour que ka namara bɔ a la ka fɛn bɛɛ bɔ a la parce que u bɛ sanni kɛ u bɛ wariw bila ka na u tɛ dugukolo sɔrɔ u t'u ka wari sɔrɔ bon an ye wari sara min kɛ kalo kelen u y'an ka titiri bɔ ka d'an ma ka ATT tile la bon o kɔfɛ u taara tuguni ka taga dɔ wɛrɛ fana fɛ n'o ye Jalakɔrɔbugu ye u nana ye komi an k'a san tuguni an ye yɔrɔ dɔw ta la an ye yɔrɔ ta min kɛ ne yɛrɛ kelen ta n burankɛ a bɛ Faransi ka wari sara ka ban 6 millions 200 wari sarala le 3 mois 2012 fo bi fan filɛ yɔrɔ min na yɔrɔ ma yira an na titiri ma bɔ ka d'an ma donc an nana radio la siɲɛ jujuli kana ɲɛfɔ yan nɔ an bɛ taa ni ka segin u yɛrɛ fɛ u ma fosi fɔ ko u bɛ baara la bon an nana siɲɛ fɔlɔ min na radio ɲɛtala Jose y'u wele ka kuma u fɛ u ni Jose kumana min kɛ donc ko ayi ko problème tɛ k'an ka na o taa ni ka segin an bɛ o taa ni ka segin la fan filɛ yɔrɔ min na bi yɔrɔ ko a ma se ka papier sɔrɔ yɔrɔ ma taa yira an na donc o de la an fana nana an seginna ka na radio pour que an n'u ka baro kɛ u ka publier k'a fɔ k'a mɛn an bɛ se k'an ka yɔrɔ sɔrɔ cogo min an bɛ se k'an ka wari sɔrɔ cogo min na o de kɔni y'an nakun ye. Ne bɛ fɛn min ɲini nin ko la o ye k'a fɔ a mana kɛ cogo cogo ACI kɔni ye baarakɛyɔrɔ min faso ka baarakɛyɔrɔ la kodɔnnen don n'i ye wari sara ne hakili la u bɛ sɛbɛn de d'i ma ka taa yɔrɔ yira i la yala aw t'a la a ma k'o cogo la wa. an ye wari sara récit bɛɛ b'an bolo récit bɛɛ bi yan nɔ a bɛ ne yɛrɛ bolo a filɛ nin ye original wari saralen kɔfɛ u ye récit fɔlɔ an ye wari sara tranche fila don fɔlɔfɔlɔ n ye 4 millions 200 sara o kɔfɛ n ye 2 millions sara a total ye 6 millions 200 n y'a wari sara récit filɛ nin bolokɔrɔ nin ye u ye paiement ni fɛn di yan attestation de paiement u y'a di yan nɔ bɛɛ bɛ n bolo donc u ye récit di ko k'an ka taa ko kɔfɛ ko an ka na k'u bɛ taa fɛn u bɛ taa yɔrɔ yira an na fo an filɛ yɔrɔ min na bi halisa an b'o de kan dogo nana k'u bɛ ka baara kɛ dogo nana k'u bɛ ka baara kɛ ani ATT fana binni kɛ na bɔ gouvernement sigilen kɔfɛ n'o ye IBK ye fo an filɛ yɔrɔ min na bi yɔrɔ ma yira papier fosi titiri ma d'an ma. nka yɔrɔ ma yira aw la titiri ma d'aw ma aw dun ka wari saralen bɛ yen o tuma yala aw ye wari min sara ni bolo don dingɛ kɔnɔ k'a fɔ i bɛ dingɛ kɔnɔ fɛn ɲini ni m'o sɔrɔ ni bolo min don kɔni i ni bolo in ka se ka bɔ yala aw ka wari ko a ma segin aw ma wa yala u ye dunni ye mun de fɔ aw ye wariko la wala u ka sɛbɛnkow la. an b'o taa ni ka segin de la kɔsa in na o y'an bila ka taga u ka fɛn fɛ yen nɔ agent commercial fɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ko Olga an taara o fɛ yen donc o tun bɛ ka papier dilan o taara u y'an bila ka taa ko an ka taa yɔrɔ dɔ la yan ko ni o y'an ja k'u b'o dilan ka d'an ma o ka ca ni kalo 2 ye bi an b'o taa ni ka segin na a ma ɲɛnabɔ kabini novembre la an b'o taa ni ka segin na yɔrɔ ko ma se ka ɲɛnabɔ o de la an wulila sɔgɔmada ka na radio la tuguni. ne ba e fana ye tɔgɔ di yala e fana ta in feerekɛra feerekɛ cogo jumɛn mɔgɔ tɛ se ka faamu k'a fɔ mɔgɔ bɛ
taa ACI la ka taa dugukolo san. ACI ye jamana ka dugukolo feere lakodɔn cakɛbondaso ye. Nin baara in daminɛna don min hali ni ye Hamdalaye lajɛ a bɛ fɔ yɔrɔ dɔ ma ko ACI 2000. O yɔrɔ ninnu dugukolo ninnu feerela o tigiw y'u ta sɔrɔ. ACI yɔrɔ caman bɛ Bamakɔ kin caman kɔnɔna na u ye yɔrɔ feere mɔgɔw ma. Mɔgɔw taar'u ka yɔrɔw jɔ ka kɛ aw taara aw ka wari sara fo ka se bi ma aw ma dugukolo ye aw ma titiri ye aw dun y'aw ka wari sara yala e fana ta kɛra cogo di ani tɔgɔ di? Ne tɔgɔ Bajalo Balayira. A bɛɛ y'o kelen de ye. Ne kɔrɔmuso de y'a fɔ n ye ne ye 3 san mais 3 in na ne ye wari min sara o tun ka ca ni 2 ye. Ne ko donc sisan ne ye 2 titiri di yan n bɛ sɔrɔ ka tɔ dɔ in sara donc 2 titiri ma se ka sɔrɔ. N tora tan ni ka segin na i b'u écrit yɛrɛ i bɛ directeur écrit a t'i jaabi fo kana se o tagara cɛnin Kulubali nana n y'o écrit o ye n jaabi n tagara an ye reçu a ko ma ko problème t'a la ko a géomètre wele ko kalo kelen k'u bɛ titiri bɔ kalo kelen titiri bɔra ka di yan u ye 2 titiri bɔ ko donc ni 2 bɔra n bɛ tɔ kelen tɔ sara n ko problème t'a la mais n tɛ dɔ sara ka sɔrɔ ma papier sɔrɔ mais n tɛ sabanan saraw la sisan o titiri bɔra ka di yan nɔ k'an ka taa yɔrɔ filɛ an taara ni ko géomètre taara u ye yɔrɔ yira na ne ko n ko yɔrɔ fɔlɔ min na yira ne na n ko nin tɛ kelen ye dɛ n ko tun bɛ fɔ kulu kɛrɛfɛ de n ko nin dun filɛ nin ye nin tɛ kulu kɛrɛfɛ cɛ ko la ko ayi ko tu de bɛ yen nɔ ko an tɛ se ka don ka risque ta ka don ni client ye ne ko mais ne de ta ye n ka yɔrɔ ye ni a ye donni ye a k'a yira n na n bɛ yɔrɔ lajɛ min ye n ta ye a k'o yira n na cɛ yɛrɛ y'a ye ne insistera a ko la ko ayi ko madame bɔ i tɛna n ka tiɲɛ f'i ye yɔrɔ in ma morceli koyi ne ko kabiri 2013 ne nana terrain kan n tilalen wari sara la ko a ma ban nin tuguni an filɛ nin ye 2020 na tuguni ko a ma ban an ko ne tɛ ɲɛ dɔɔni ko la o bila u ye papier fichier rempli ko n ka cahier signé ne kɔni bɛ yɔrɔ signé n bɛ mun signé aw ma yɔrɔ yira n na a y'aw jɔ de ko yan yɔrɔ de don mais nin kelen de y'i ka lot ye o ma fɔ ne ye n ko donc ne t'a signé n seginna ka taa tuguni n'u ye écrit kura ye n ko bon sisan lettre bɛɛ bɛ n bolo n ko n ti terrain yɛrɛ fɛ tuguni u kan ka wari segin ma u man jaabi u man wele fo kana changement nana kɔfɛ n seginna ka na radio ɲɛta la Jose Bara o y'u wele dɔrɔn o don kelen bɛ u rendez-vous di o ma ko dans une heure de temps ka taga o tagara o n'o kumana ko dugu mana jɛ k'an ka taga an taara tuguni o y'a sɔrɔ Konate kelenw de bɛ yen an a ko bon ko sisan ko yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen u bɛ yɔrɔ falen o la n'an b'o fɛ u bɛ t'o yira n na ne ko problème t'a la an taara o yɔrɔ filɛ ne ko an b'a fɛ u ko sisan komi ne kan ka dɔ de segin u ma yanni ne o la dɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ n k'o fana san ka fara kan n ka yɔrɔ bɛ kɛ san 4 ye ne ko problème t'a la bon n kɔrɔkɛ fana ta kun b'a la u kan ka dɔ rembourser o ma u ko da wari tɛ ACI bolo k'o rembourser ni o ko dafa lot kelen sɔngɔ la o b'o ka lot dafa 4 na o fana ko problème t'a la an ko an bɛ chèque di u kɔ ye k'an ka taa fɔlɔ an ka lettre kɛ ka na compensation lettre kɛ n'o kɛra donc o la u bɛ na a fɛn reçu bɛɛ changer sisan nɔ k'a di an ma ka ko titre b'olu bolo ka ban a tɔ ye dɔrɔn de u ka a kɛ anw tɔgɔ la dɔrɔn k'a di an ma depuis novembre fo bi an b'o tagali la u sɔrɔ rendez-vous d'an ma ko kalo kelen an ko kalo kelen dafara kalo kelen bɛ ba tuma min na a Konate relevera mɔgɔ kura min nana sisan ne fana an ye écrit kɛ tuguni u y'an reçoit o la tuguni u k'a ma ko dans une semaine ko a bɛ di bon directeur kura in k'a ma ko ayi k'an ka kɛ kalo kelen an ko o kalo kelen bɛnna sinkalo daminɛ ma an taara tuguni ko ayi k'u ma tila k'a bɛ domaine na k'u ma tila fɔlɔ u ye une semaine di tuguni une semaine fana kɛra tuguni u welela o kan kelen de don donc sisan nɔ yɛrɛ an kana yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ maa y'an ka wari minnu bɔ o y'a sɔrɔ ne tun ye n ka fɛn dafa chèque 4,700,000 chèque di u ma a mɛnna ne fana ko ma sisan ko mina yɔrɔ tɛ ka sɔrɔ chèque kɔni b'aw bolo mais ne bɛ taa n ka wari ta n ko maintenant nin bɛ sen na ye n ko nin bɛ sen na a tɛ ka kɔrɔlen tɛ sɔrɔ kura tɛ sɔrɔ chèque fana kura fana kana fara kan tuguni o chèque bɛɛ copie bɛ n bolo original bɛ u yɛrɛ bolo yen nɔ ne ko ne taara n ka wari ta sisan nɔ an tɛ terrain ko la tuguni u k'an ka wari la segin an ba don o don kuma kura yɔrɔ t'i sɔrɔ a laban yɛrɛ i bɛ téléphone ci u t'i ta yɛrɛ ka wari dɔgɔdɔgɔnin mara ka taa yɔrɔ san particulier tɛ fo ka taa sa ACI yɛrɛ bolo i tɛ ka yɔrɔ sɔrɔ titre fu de filɛ o titre ja titre fila a fila bɛɛ ye fu de a bɛɛ filɛ n bolo yan nɔ titre bɛ n bolo yɔrɔ tɛ n bolo o bɛ yala nafa jumɛn b'o titre ko la an kɔni bɛ a ɲini de mɔgɔw ka wuli k'an dɛmɛ Ala yɛrɛ kama an bɛ se k'an ka wari sɔrɔ cogo min na ka b'u bolo u ko titre b'olu bolo anw m'a ye a tɛ di an ma an t'an ka wari fana sɔrɔ yɔrɔ ko fana ka gɛlɛn n'i tɛ i ka dugukolo kɔni sɔrɔ i ka wari ka di i ma. Sisan an bɛna lase ni Ala ye dɔgɔ farancɛ in jira na anw yɛrɛ bɛ wele komi ɲɛmɔgɔ kura sugandilen don an bɛ wele ka se aw b'a lajɛ tuguni ka aw ka sɛbɛn ninnu photocopie dɔw to yan sɛbɛn 1 wala 2 ɲɔgɔn min b'a jira dɔrɔn k'a fɔ aw bɛ se ka lakodɔn cogo min n'an sera yen ɲɛmɔgɔ kura min sigira an b'a ɲini k'a fɔ an n'a ka ɲɔgɔn ye aw ka ko bɛ dako min na ni Ala sɔnna ma kɔni an kɔni tɛ nin ko in bila fo a tiɲɛ ka bange aw ka kuma laban ye jumɛn ye. Ne tɔgɔ Fatumata Balayira an ka kuma laban kɔni tɛ dɔwɛrɛ fosi soit an ka yɔrɔ sɔrɔ ou bien k'an ka wari lasigi o fila de don ni faransikɛ yɔrɔ sa i bɛ
ibe bara la don iba feke i ka yoro bara san segin bi yoro ma ire la du war saro ko be ga cigodi jota jigila te ko danye ko be mi ngon ne fadala war ka dubbe ko yoro ofla do la kelle do ni papier ma do amayra ni war ko war tubul ka juventus ni fonsa ko juventus ga juru ni fombulo ko war tubul ko sara ira ma ba ni ira so papier boka dama ni pe da so kuma fla ba ami se antunia anti se ya odo ka fo odo ko nguya na kunya mi kuma ngone mene fe ka fo ukanga war di ama walma uka yoro yiran ukata yoro fe bornage ke ninde yanga ako yoro yi afleni aka titri flaw bulo walma nyi warim bo ukanga waru sigi ama ante dele jangini tukuni ne baw ne aw ka kuma me aw be seben fla ɲɔgɔnto ya bala yira ye ta ni balimamuso ta ni ala ye sini jira na anw yɛrɛ bɛ wuli ka se aseyi la an be sɛbɛn nunu jira k'a fɔ ni y'an balimamuso fila ye u k'u nana dugukolo san kɛ aw fɛ yan u y'u ka wariw sara ka ban tuma dɔ la aw taara yɔrɔ dɔ yir'u la nka yɔrɔ min b'a sɛbɛn min b'a yira k'a fɔ ta ye dugukolo ye ani k'a yɔrɔ tamasiyɛnw yira u la k'a fɔ nin y'aw ka yɔrɔ ye aw m'a fɔ k'o de ma d'aw ma sisan n'o ma kɛ u k'aw ka wari segin o tɛ wa u ka dugukolo di aw ma perepelatigɛ la aw ka yɔrɔ ye a sɛbɛnw ka dɛ aw ma wala u k'a ka wariw segin u tɛ an be se k'u ciw lase kɔni k'an bɛ ya dɔgɔkun gɛrɛ ni ala sɔnna mashallah an balimaw an ka ntɛnɛnjan tɛmɛnen min kɔnna kunungo ntɛnɛn ye an tun ye fɛn dɔ kofɔ aw ye o ɲɛfɔli la an tun y'a jira u la k'a fɔ mali marabaw u b'a fɛ ka mali yɛrɛmaradugu ka dɔ fara o caya kan i n'a fɔ an ka jamana yɛrɛmahɔrɔnya tali mali tun tilalen do region 6 de la ATT nale fanga na ATT y'a kɛ 8 ye nka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw olu b'a fɛ ka dɔ fara caya kan tuguni a bɛ fɔ de ma nazarakan na ko découpage territorial o ŋaniya tali min bɛ senna a kuma cayalen do kosɛbɛ don kibaru tɛmɛnen ninnu an tun y'a jira u la k'a fɔ min ye Gurumararos ye Welesebugu Marikala dugu caman bɛ olu sigibaw u ko olu ma kɛ region ye wala cercle a ma bɛn olu ma olu yɛrɛ kɔni fɛ ko jamana marabaw u y'a kɛ nindungo ko de ka yɔrɔ dɔw fusabantiya ka sago yɔrɔ dɔw kan min ye Welesebugu ye ale sugandira ka kɛ cercle ye ŋaniya fɔlɔ minnu tun taara san 2018 nka o kɔsa fɛ u nana yɛlɛma don o la min ye ɲakɔrɔ Yasamake ye n'ale ye maire kɔrɔ ye ale y'a jira k'a fɔ jamana marabaw ye filijuguba de kɛ sabu olu kɔni Welesebugu ye dugu min ale ka arrondissement ya ka kɔrɔ ni Selenge ta ye n'a fɔra k'a fɔ Selenge bɛ sugandi k'o kɛ olu ka siri Selenge la k'o tɛ bɛn olu ma jɛn n'a ye fiyewu Marakala fana olu y'a jira k'a fɔ olu bɛ ka siri joro de la olu bɛ ka siri joro la olu fana ma sɔn o ma ntɛnɛnjan tɛmɛnen olu tun ye Marakala pont tigɛ o pont tigɛli a tun kɛra gɛlɛyaba ye fo an ka jamana finitigiw olu bɔra fo Segu ka taa mugu ci olu la o min ye Gurumararos ye olu maaw fana tun diminen do kosɛbɛ sabu olu yɛrɛ kɔni ka fɔcogo la olu ko munna olu fana tɛ se ka kɛ yɛrɛmaradugu ye region ko tilali min kɛra ko tilali kɔsa in na tilali minnu kɛra ko cercle 30 ɲɔgɔn bɛ yen cercle 10 ɲɔgɔn bɛ yen k'u y'o bɛɛ lajɛlen yɛlɛma k'o kɛ région ye Mali yɛrɛ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi an ka jamana marabaw u b'a fɛ ka région kɛ région 20 de ye jamana dun ye forobasigi min kɛ n'o ye conférence nationale de souveraine ye o tun ye haminako caman ta n'o ye jamanadenw ka haminako ye a kodɔnba dɔw tun taara ka bila ko la aw yɛrɛ ye dɔgɔtɔrɔ Cogɛl Kokala Mayiga lamɛn baara minnu bɛ kɛ Mali kɔnɔ olu ka fɔcogo la yanni a ka kɛ ni jamanadenw ka hakilinata ye a tɛ kɛ n'o ye fiyewu min ye Mandenkaw ye taama yɛrɛ bolo dalen do an ka jamana fan caman fɛ min ye Sibi arrondissement kɔrɔ ye n'o bɛ Mandenkaw fɛ olu y'a jira k'a fɔ f'olu sirilen ka to Sibi de la Fale Kulubali y'a jira k'a fɔ jamana yɛrɛ marabaa minnu bɛ yen yɔrɔ caman bɛ yen n'o ye Badugu ye Sinadugu Kanimbala Kiɲɛba Koko Sobara Ɲuma Makana ninnu ko sibiri tɛmɛnen u bɔra ka a jira k'a fɔ olu b'a fɛ u ka siri Sibi de la a bɛ dugu 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn bɔ dɔgɔkun tɛmɛnen ko dɔw tun bɛ Samale o ni Bamakɔ cɛ ye kilo 30 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ye olu yɛrɛ kɔni fɛ furancɛ fanga mɔgɔw b'a fɛ ka olu ka sigiyɔrɔ tila k'u fara ka bɔ yɔrɔ minnu na a ma kɛ olu fɛla ye fiyewu hali anw yɛrɛw fɛ yan min ye kanajigila ye
kana jigilata ni ala ye sini don kibaru jirana an bena walanwalali kɛ o kibaruya nunu fana la nga Ibrahim Jalo Cu yala maninkaw yɛrɛw ka laɲini ye jumɛn ye de Cu? N bɛ kalo tile 16 Samalen sibikaw ye kunnafonidilaw wele dugutigi fɛ yen yɛrɛ dɔn fɛn mun kɛlen bɛ ka dagaba wuli sisan o ye fanga cɛmancɛ bɔ de ani yɔrɔ kura minnu bɛna bila sen kan n'o ye région ye. Mankan bɛ fan bɛɛ, Marakalakaw b'u ta la, Gourmararuskaw b'u ta la. Maninkaw y'an wele o ko ni se Kangaba ka kɛ région ye, a dama région ye, Sibi fana ka kɛ a dama région ye. O wele tun kun ye o de ye. Lajɛ bannen an y'u ka makɔrɔba dɔ ɲininka n'o ye Siriman Keyita ye. Siriman Keyita ye fɛn min fɔ filɛ nin ye. Siriman Keyita an b'i fo. I Keyita. Bi an bɛ Samalen. Aw ye kunnafonidilaw wele. Yɛrɛ dɔn a bɛ tile 15 mo fɔ kalo 1 ɲɔgɔn. A fɔra ko ka jamana cɛma bɔ n'a bɛ fɔ ko découpage ka yɔrɔ dɔw kɛ région ye ka yɔrɔ dɔw kɛ cercle ye. A mankan cayara, a kuma cayara fan bɛɛ ka daminɛ kɔrɔnfɛla la fo yan. Sɔgɔmada in na aw y'an wele Samalen yan. A y'an wele a kun ye jumɛn ye? N'i ye kunnafonidila wele fo i ka fɛn dɔ f'a ye dɛ. An bɛ fɛn min f'a ye kunnafonidi découpage kan a kɛli tɛ baasi ye faama ka baara don a kɛ a ye fɛ o wajibi di nka min barale an dɔn an mama ɲininka o de bɔ ka kun di kuntigi kɔ o de barale an dɔn o ma wele an hakili la an tun bɛna wele k'an ma ɲininka min bɛ bɛn an ma an k'o fɔ ani min tɛ bɛn an ma an k'o fɔ an barale k'a ye k'an ka sigida mun bɛ bɛɛ farale kaba kan kaba t'an jugu di dɛ an ni kaba bɛɛ kelen de i y'a faamuya an bɛ mandenka de i bɛna mandenka faga mandenka de bɛ bɔ a kɔnɔ depuis kunun fɔ bi kabini kiyarɔba ma ka taa fɔ sobara fɔ jumɛn ka na Samalen yan an bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ o y'a sɔrɔ faama ɲɔ suma bi dɔ kurusitigi bɛɛ gongoɲa kelen kelen o ɲɔ le tun bɛ dɔni ka bɔ kiyarɔba ma o ɲɔ bɛɛ tun bɛ dɔni ka taa kɛ Sibi hali bɛna a ɲɔ kɛ bondon lɔlen ye a bɛ komanan kɛrɛfɛ bon an ka manden sigi kɔnɔ Sibi fɔlɔ le bɔlen Wanda k'i sigi Wanda bɛ fan jumɛn? Wanda bɛ ayiwa Sibi ni tile bɛ tɛ i y'a faamuya. Ça fait dugukɔrɔba dɔn an bɔlen an ni Marakaw faralen ɲɔgɔn na Wagadugu an taara sigi Wanda le an ni Marakaw faralen ɲɔgɔn na Wagadugu an taara sigi Wanda le Marakaya ka kɔrɔ dɛ Marakaya ka kɔrɔ ni Maninkaya de i y'a faamuya an taara sigi Wanda le bon ka bɔ Wanda ka na kɛnɛ ma Sibi fɔlɔ de bɔra o kosɔn a bɛ fɔ Kamara ma ko Manden dukolotigi i y'a faamuya Sibi bɔlen kɔfɛ ka n'i sigi kɛnɛ ma Badugu masa le bɔra ka na fara Sibi kan n'o Samalen de yan n'o Samalen de yan Nafaji le bɔlen Samalen dɔn Nafaji kelen Badugu Nafaji o le bɔlen Samalen dɔn Kurusalen bɔlen Nafaji Samalen dɔn Bala bɔlen Samalen dɔn an bɛɛ fa bɛrɛ le yan ne a 5nan o bɛ Laginɛ fɛ a bɛ fɔ o ma ko Badugu Bɛlɛdugu. Ça fait Samalen ye dugukɔrɔba ye dɛ. I bɛ dugu sɔrɔ Samalen na minnu dɔ yan ka fɔ i ka bɔ a de mais n ka kɔrɔ a de o dugu tɛ ye n'i tun bɔra Samalen yan fɔ Kirina o kɔ dugu wɛrɛ tɛ ye bon n'i bɔra Kirina i bɛ taa Kiɲɛrɔba le Badugu ani Segu de bɛ danbɔ Farakɔba Canfala ni Kulukɔrɔ tɛ Coba jɛra le ka Kulukɔrɔ sigi o le ni Badugu masa bɛ danbɔ Badugu ni Bɛrɛdugu bɛ danbɔ Lido la Lido kelen de Bamako Lido i y'a faamuya fale bɛ Badugu dugukolo kan Kuluba Badugu le na ayiwa pale piyɔsi fɔlɔ kɛ Kuluba Badugu le y'a piyɔsi fɔlɔ kɛ olu Badugu ka délégation o tun ye Ɲaganba Makan ani Kandafi Keyita wa Kamara bɛɛ Keyita i y'a faamuya pale bɛ bɔ Kaye Lobi ka na Kuluba Segu ko k'ale t'a dugukolo de Bɛrɛdugu ko k'ale t'a dugukolo de gouverneur ye Ɲare wele ko min taamana ka dugukolo de ko Ɲare ko yira Ɲare ko Badugu le t'a dugukolo de olu kama Badugu ka délégation min bɛ yen o ye Ɲaganba Makan ani Kandafi mais Ɲaganba Makan o mamaren ye Kandafi o mɔden ye Kandafi ni Kanda Keyita Ɲaganba Makan Keyita Maganba Keyita o de ko ka mɔrenkɛ k'i ma don ko ka piyɔsi fɔlɔ kɛ mais n'i taara ayiwa dossier ma filɛ i b'a ye ko Badugu na piyɔsi fɔlɔ kɛ mais Kandafi na piyɔsi fɔlɔ kɛ o sɛbɛnlen tɛ yen dɛ Badugu de y'a kosɔbɛ mise la Badugu ye piyɔsi fɔlɔ kɛ o de sɛbɛnlen bɛ yen bon Badugu ni Sɛndugu le dabɛ danbɔ n'o ye Sibiri i y'a faamuya bon Badugu ni Kiɲɛrɔba le bɛ danbɔ o Badugu o capitale ye Samalen de bon ka bɔ Kiɲɛrɔba fɔ Sibi fɔ Sobara fɔ Kiɲɛba Konko i y'a faamuya Kanibala an bɛɛ kelen de depuis kunun fɔ bi
falen t'o la yɛlɛma t'o rɔ i y'a mɛn bon an bɛ lafiya cogo min dɔ an b'o de ɲinina dɛ ko an b'a fɔ k'an t'an balima fɛn fɛn dɛ. aw ka laɲini yɛrɛ jubaju ye jumɛn ye sisan. an ka laɲini jubaju ye mun di manden ka élection fila sɔrɔ. jumɛn ni jumɛn. n'o kaba ani sibiri ni manden y'o élection fila sɔrɔ n'o kɛra manden bɛ lafiya. a kɛra ye wa aw bɛ k'a laɲini de sisan. an bɛ k'a laɲini de. a ma waleya fɔlɔ. waleya fɔlɔ. bi kɛnɛ sigikun ye o de ye ɲɛfɔli ye. bi kɛnɛ sigikun ye k'a yira faama yi la an bɛ fɛn min fɛ k'o yira i la an tɛ karaba la dɛ an ye fɛn min fɛ k'o yira i la an ye fɛn min fɛ k'o yira i la. aw ye papiye gafe dɔ yira an na fo ka kariti yɛrɛ yira région kariti yira. Keyita ni sibi kɛra région ye i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna cercle bɛ kɛ jumɛn ye. o latigɛli sa o ye harijɛgɛlɛ de o kɔ n'an ko k'an b'o sugandi sisan an bɛ don fili kɔnɔ dɛ parce que n'i i ɲi bɛɛ tɔgɔ fɔ i tɛ nin jugu siya ya. ayiwa o kɔni ayiwa. i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn ye. ne ka kuma kuncɛ. n'i bɛ ladilikan jumɛn lase mandenkaw ni maninkaw ma ka d'a kan aw ka kuma kɔnɔna na aw yɛrɛ ko mandenka bɛ yen ko maninka bɛ yen. voilà ne ka kuma kuncɛ kuma manden k'i sabari faama i kɔrɔ ka i bonya yira i la manden k'i sabari ka tugu faama i kɔ ka i bonya yira i la. an fɛnɛ bɛ fɛn min laɲini faama fɛnɛ k'a lɔ k'a fɔ nin ka di mandenka ye an le bɛ mara la nka nin ka di mandenka ye an fɛnɛ ko baara kɛ o kɔni n'o kɛra o ka di an ye kosɛbɛ mɛ an tɛ fitina fɛ bi an tɛ fitina fɛ sini an tɛ ɲɔgɔn dɔ woloma fɛnɛ fɛ an fɛ manden yan racisme tɛ yan dɛ jɔnya t'an fɛ yan racisme t'an fɛ yan i y'a faamuya lolanya t'an fɛ yan. manden sigi kan fɔlɔ le ko nabaga kana lakasi. o fɔra kurukanfuga de. o fɔra kurukanfuga sariya kɔnɔ sariya 40 ani sariya 4. ko dunan kana lakasi. ko lolan kana lakasi o fɔlen k'o ma gwɛlɛya kosɛbɛ ko nabaga kana lakasi i y'a faamuya. bon fanga kana kɛ mɔgɔ kelen fɛn de. a ka forobaya. a ka forobaya bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ o kosɔn a fɔra an bɛnbakɛ Sunjata ma ko sinbonba t'a ɲagati sinbonba t'a ɲagati. o kɔrɔ. sinbonba t'a ɲagati. n'a bɛ fɛn dɔ ɲi a b'i bolo fa k'a kɛ mɔgɔ tɔ ye nɛgɛkɔrɔ a dɔgɔya tuma o bɛ bɛn ale yɛrɛ nɛgɛkɔrɔla ma ale bɛ sara fitinin tɛ o kɔrɔ mun de Dugure ba Dugure tɛ bi Jalo o kɔrɔ mun de mɔgɔ mɔgɔ ka ja i kɔnɔ kunfɛn ta i ka ja mɔgɔ mɔgɔ de i kɔnɔ kunfɛn ta ma a walawala ta ma faamu i ka ja mɔgɔ mɔgɔ de i kɔnɔ kunfɛn ta se i ye ka tɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ kan i kana ko la min b'a tɔɔrɔ se i ye ka tɛmɛ mɔgɔ mɔgɔ kan i kana fɛn k'a la min b'a tɔɔrɔ o t'i ka seedi o t'i ka lanbedi i y'a faamuya o t'i ka tɔgɔ di an bɛ fɛn min ɲini jamana nin kɔnɔ bi Ala ka tiɲɛ sabati jamana nin kɔnɔ Ala ka telenbagantiya don jamana nin kɔnɔ Ala ka jamana nin yiriwa an bɛ fɛn min na yiri jamana kɔnɔ o kɔni ye nin de n'i y'a ye an b'an balan ko ka Sibi kɛ région de Sibi ye Manden dugukɔrɔba le di Sibi ye Manden kunkan ko fɔ yɔrɔ de fɔlɔ i y'a faamuya ne ko Kirikɔrɔ ni Sibi dugu jumɛn de ka kɔrɔ ni jɔn de ka kɔrɔ ni jɔn ye Kirikɔrɔ ani Manden sigi dɔ Manden sigi dɔ dugu tɛ Manden yan min ka kɔrɔ Sibi di Manden sigi dɔ ne m'a f'i ye n k'an bɛɛ bɔlen Wanda wa an bɔlen ayiwa an ni Marakaw faralen i y'a faamuya an nana se an bɛɛ Manden bɛɛ nana sigi Wanda le Manden bɛɛ nana mɔgɔ min fɔlɔ bɔla kɛnɛma ka na i sigi o ye Sibi di o kɔfɛ Badugu masa ka fara a kan i Keyita Ala ka laɲiniw Ala k'u sabati